Jenny. Jenny. Ah? Ne ko e digile la mun de da so ko ne no re. Mo sen no ite ga na ta. Mira isa me ala beni. Mo de bi president din te president nan tra so ni bora du. Fe mu kula su. Ati president ati gini. Ata, ukula. Oi. Kabin tele, anta to la tenia. Ka na kuma re kuma beto ni ma to ne ga kuma ya me. Nyame. Jenny, ansira nyane. Ni jo na wile. Allô? Ansiri ga parti madala, jigin di mal. Ok. Ouais. Non, t'inquiète, mon gars. Maintenant, elle a mis 100 000 dépôts qui sont là. Ok. Son wanga kuma do fe wa ma. Voilà. Ako Mounas. Ouais, Kelly. Ouais, ça va? Tu vas ga? Ouais, mais. Agara qui le fleur. Le fleur wala. Agara churi. Oh. Abage chula. Bo. Nsumo ko mina ini nkoro muso mnyeira. Awo. Ni aliru. Yeah. Ça va? Ça va. Aka. Don. Ouais, allez retrouver. Ale to ko jene. Jana ça va? Jene atu ko woki. Kan meneti. Office. Yeah, Mounas donc. Non ba. Awo Mounas. Ibaro san ke fana nga chiwe chale mo kwa. Oh. Ali sansa nga conteneur do na nga kla ka to kama nga. Ya daga ngo corriger de kwa kono ta un peu de temps ko. Voilà. Walo. Che fana sa nyori fina mo yin pitinchi. Kay blanco galali no abiga tanga kay blanco jiri ani mobili bora. Mikla nga chula mikla warchima. O re go ka wor ko ka chanturu. Non, ntin na kwa. Tu merdes ça. O dil fou hein. Ha, boss ben flesa. Yanga Kelly de ça. Non. Ni ribi mo toro war ko mo la kwa. Be olo do na ni 1 million chi ma santu ni mi jom mana fola. Oga chudi. Yera wala jena ni formu ngono re. Aha. Awo Munasi. Ouais, Kelly. Ni kalti nyara wani nga jana. Aha. Mais ibaro ne ka chi à l'appel. Walo. Ya pas tu si mena sanwa. Waro. Voilà. Conteneur nous on a be voilà mise en place ben yana ko. Voilà, pas tu sonnes bien quoi. On va continuer d'ordonner, on va tirer la tout quoi. Ah, t'inquiète, hein, il donne la main. Problème là. Oh, voilà. Oh, Nimne ça ni fitin drone ya. Pas de souci. Ni problème ne va pas. Là, tu vas me voir. Parce que tu as le mena quoi ma. Il blue bella. Ah oui, non. Volontiera. Tu vois ça Munasi elle va pegar la basa. Ah, Munasi. Son normal. Ah. Muna. Yaka na magai wasa ba dia. Isi mala wasa ba be? Wasa ba be ya. Ba don ni fitin drone ni nga kula la madam ne furu. Ime ni bosire. Ime ba ko continue ko kuma mun fo nya. Wo femeni kuna. Ni tsura me gona. Ni ka junya tige falenti. Iya ni changer di. Ni ni bane ni wi angata. Muna, wari amage to go disa. Ka ge to go diwa. Ni beta ni tare wi. Ai, wagele ne. Ba kalama nyabe nata ni warti ga wari wi. Ibe wari boni kuna ha. Ni bala ta wari ba kuna me ga wari ba kuna re. Nyame. Ulamtala. Ne lam na taga jazo wa rolo. Ime da jazo fiya. Ne pta su. Okay. Ma mna puma. Kame. Hey. E nana munyina. E be gatami? Ha? Ngo nana muni nyina. Ne nana erino. John Ofe. Depuis quand? L'autre jour, ne m'a fonté fait qui signe à tout na. Muna, est-ce que e be menke? Oui, kogoro le sa ino. Kogoro denuma, ne ma fie wonte mulo baliala. Ebina, ibina mogo soro ita nyini ka anyedo mogo kalte minido, ibina doro ngani ita ke manga inga ke dogal mai ko doga. Oye mogo jo. Oye mogo jo. Odona ema zena doga ya. Eka mogo doga ta de zena. Ne de kan wo kuma fo wa ere kan wo kuma fo ni. Ibonda la ebo kuma fo ne denuma. Eba ro zena mogo miya. Ne ta yini wo don. Ni ta yini wo don. Bon, ne fana te fe yi sin ya tuguni.
ne bolo ngi be na pour que ka ne dɛmɛ n ka ko la n'a sɔrɔ i bɛ na yan de pour que ka ne ka ko tiɲɛ n tɛ fɛ k'i sen yan tuguni i y'a faamu comment on dirait que e bɛ se ka na ka na ne ka mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ Zena bɛ min ɲɛ ne e b'o dɔn E ka mɔgɔ ɲɛnama e ka mɔgɔ ɲɛnama ne y'o ɲɛ de y'a kunna kana n'a dɔgɔya dɛ hali sini ne m'a dɔgɔya fo n'a ma dɔgɔya ni ko munna ne ye ta in faamu mankan nege tɛ ne la sɔgɔmada in na ɲɛ min y'i dontɔ ye n bɛ fɛ o ɲɛ kelen y'i bɔtɔ la sisan sinon n bɛ ko kɛbali kɛ taa ka bɔ yan ne tɛ ka kuma e fɛ wa Ayisa o tɛ sa ne mana kɛlɛ la i fɛnɛ mɔgɔ min y'i fɛn dɔrɔn i bɛ sina k'i dusu labɔ mɔgɔ kama ten n'i sera kɛlɛ ma kana n'i tɛgɛ da n na tuguni dɛ i tulo bɛ n na kɛlɛ ko tɛ sa n tɛmɛtɔla dɔ dɔrɔn n bɛ don i fɛ yen nɔ n ko k'a lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ cogo min e bɛna ne lajɛ mun na e ka mɔgɔ de ye ne yan ni e ka mɔgɔ ye ne e bɛ se ka na ne ka mɔgɔ sɔrɔ yan k'o dɔgɔya cogo di d'ailleurs yɛrɛ ne ma deli k'a f'i ye n kana n'i sen yan en tant que n'i ma n wele yan tiɲɛ mais mun e bɛna ka sɔrɔ e ma ne wele n tɛmɛtɔla dɔrɔn de kun sa o de la n ko n bɛ don ka tɛmɛ yanni n ko sugu nɔ a dan ka kɛ o don nata yɛrɛ naamu a ko mun bɛ sisan maa ne yɛrɛ filɛ nin ye o minɛ sa waati i bɛ se ka taa Oi, an b'a kɛ ten kɔngɔ bɛ ne la koyi An tilema. Ma ko ne bɛ k'e fo. I bɛ n fo mun na nɛɛma jumɛn b'i ka foli la a fɔ n ɲɛna kɛ nɛɛma jumɛn ne ma min b'i ka foli la a fɔ n ye e ka foli nafa jumɛn b'a la e ka ne fo Yafa masa ne mana kɛlɛ kama yafa ma o de ala kama dagar'i la dɛ ka n'i ka kuru gunna dɛ yafa masa aya ne jɛnɛ jɛnɛ ne jumɛn jɛnɛ o ma y'i bɔra jɔn ta binni kan walayi ne ka sira 10 000 i sira y'i baara kɛ ne ka ɲi nɔ o ma i dɔgɔnin don ne n'ale de tun bɔra mais a ko k'a bɛ taa ci la yɔrɔ dɔ la ka na ma bi i tugura ale ko sa k'i ka se ka nin sɔrɔ a ayi o tɛ ala kɛ ni ɲɛ yɛlɛma ma i ye mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ sisan walayi i b'a dɔn ni ne tun bɛ e wolo ne tun bɛ sa bɛɛ ni ala ni kira cɛ i y'a mɛn mun na ni e tun ma sɔn ni e tere tun ne faga mun na bɛ wolo ko e de perezan den fɔlɔ tɔw a ma fɔ e ko ɲinɛ kun fɔlɔ de ɲinɛ yan tɔw ninnu ye dɔ wɛrɛ bɔra de e de ne ka wolo ni nafa ye i tɛ ka t'i da so kɔnɔ dɔɔni a bɛ t'i sɛgɛn de dɛ walayi n sɛgɛnnen b'a yɔrɔ sira walayi tɛ ka t'i reposer dɔɔni walayi sira kɔngɔ t'i la kɔni ayi kɔngɔ tɛ n na i tun tɛ to n ka sɛfan dɔ buru dɔ ka di ma ayi kɔngɔ foyi tɛ n na n bɛna taa reposer dɔɔni t'i da k'i yɛrɛ lafiya sira n'a bɛ to ka nin kɛ e ni ala cɛ ne bɛ bila ale la mun yɛrɛ bi m'a bɔ dɛ n'a ma na ten ɲɛ tɛ ko la dɛ a dun kɔrɔmuso nana nin wa filɛ ala ka nin k'a filɛ t'a daminɛ ne Morogo Ouais, cɛ yɔrɔ dara de bɛ yen togo di kan to l'autre jour marraine de nana ne fɛ yen a bɔtɔ la ani Muna de bɛnna appartement da la Zena ni mun na appartement kelen da la wallahi cɛ n ka cɛ e sɔnna k'o sɔrɔ cogo di mais Muna de kulo ka gɛlɛn quoi n y'a fɔ Muna ye a kana na n fɛ yen en tant que n'a ma n wele ale b'i panpan dɔrɔn k'i bila a la ka na a nana u ye fan bɛɛ kɛ mankan ye ne bɔra ne yɛrɛ dusu tun man di na ne y'u bɛɛ bila fan in na o kɛlen ka cɛ marraine fana de dimina diɲɛ dɔgɔyalima foyi tɛ a ma min da ne kan a ko ne ma k'a sen tɛ se ne ka yɔrɔ la tuguni ko wa ko nin ye ne n'a cɛla ko bannen ye an b'o ko kɛ cogo di sisan an ka cɛ e yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ marraine de bɛ ne arranger ale bɛ bile caman di ale de bɛ bile d'an ma an ka cɛ an bɛ taa studio ni fɛnw an bɛ concert kɛ an ka cɛ n'a fɔra ko cɛ man ka sɔnni ma ne yɛrɛ bɛna sɔnko kuma de f'i ye tantɔ an ka don studio la i ka taa kelen wuli tuguni ka cɛ
non cɛ yɔrɔ projet tɛ ka ban walayi projet baden de bɛ yen o yɛrɛ ma kɛ a kojuguma yɔrɔ ye dɛ ne de ye marraine wele n ko n mago bɛ 100 000 la quoi non cɛ hali ne kun ka n'o fɔ marraine ye fan bɛɛ kɛ biya ye ka tila ka ne gɛn ka bɔ a ka mobili kɔnɔ mais n ka cɛ e fɛnɛ dara kɛ o e kun man ka sɔn cogo si la nin ye so an bɛna nin ko kɛ cogo di sisan munna dun filɛ n ka cɛ ale tɛ bile bɛrɛ di n ka cɛ munna kɔni tɛ sa 2000 dila ni 1000 dila ni o tɛ o marraine m'a di de 20 i m'a fɔ ma a sogololen n ka cɛ e bɛ to manamana ko la wa kile la Safa bɛ musomaninw fɛnɛ nɔfɛ cucu de la cɛ ye ayi ara o tɛ sa i tɛ kuma nin fɛ a ka da bɔ a la bile tɛ wo e tɛ bile di i t'i da bɔ a la e tɛ dɔwɛrɛ gɛrɛ na den an b'an ka problème na kana n'i da don a la dɛ ne mun ko de tan non n ka cɛ an bɛ nin ko kɛ cogo di sisan fo ni ne kumara fɛ i jɔ n bɛ tila ka a sɔrɔ a ka basi la n bɛ kuma fɛ wa ma non cɛ Moribo bɛ diya n ye trop walayi walayi n ka cɛ o bɛ fɔ an bɛɛ de la ale n'a fɔ ale bɛ gɛrɛn kow bɛɛ kɛ n ka cɛ ouais fama e cɛ n ka cɛ i bila ye i bila nɔgɔ i fɛ ci k'an bila dɛ non fama i kale Jazo. ouais fama cɛ cɛ a nɔgɔlen tɛ dɔɔnin Non, c'est bon. ok cɛ i yɛrɛ i ni gɛrɛn fama na dɛ i ma ale ka kow bɛ ten dɔrɔn ale ka kow bɛ ten patron ka ko bɛ ten I b'a kan quoi. non cɛ an bɛ I bɛ ka projet duman baden de bɛ yen halisa an bɛ ka kuma projet o yɛrɛ de kan sisan mais sɔn kura fɛn dɔ. non cɛ sɔnkura bɛ yɔrɔ o kalelen don studio la bileko dɔɔni de kɛlen don k'a jɛ quoi n'an ka freestyle fitinin fili k'a la Ah Jazo. ouais i cɛ oh mama yafa ne ma ko ne bɛ taa sira jan taama na i ka ne sama ni duwawu jugu faga ni duwawu ye i ka ne sama ni duwawu nafolo sɔrɔ ni duwawu ye suya nkalon dara mama la ko sabu kɛ woloba sɔrɔ ye sogo waso kɛra baba la ko sabu kɛ gɛlɛya jugu ye bana jugu ye mama sɔrɔ bana farala ala de la mana sigi ka miiri diɲɛ bɛ nafolotigiw de bolo a tɛ yɔrɔ fɔ la mana sigi ka miiri diɲɛ bɛ nafolotigiw de bolo non i ma cɛ wala a kalelen don studio la wala fama e b'a dɔn ko ye problème ye sisan an bɛ fɛ ka don studio la dɔrɔn ka wuli dɔrɔn ka cɛ ka sɔrɔ ka clip duman dɔ kɛ Non, t'inquiète. E yɛrɛ a ko bɛ cogo di sa production bɛ cogo di puis fana i mago bɛ financement jumɛn de la. non cɛ boss i b'a dɔn i bɛ dɔɔnin dɔrɔn di dɔrɔn cɛ an b'a tɔ bɛɛ kali sisan dɔrɔn Ok, y a pas de souci. N bɛna tila k'a lajɛ quoi. fo waati Parce que i bɛ se dɔnkilida de la quoi. Ala yɛrɛ de b'i la quoi. e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ni artiste filɛ ni dɛmɛbaga ci la dɔrɔn a ko man nɔgɔn Non, o ye tiɲɛ yɛrɛ. U caman bɛ ten nin financement de b'u jɛ quoi. Mais Jazo yɛrɛ la a ka sɔn a sigilen don. i ma a voix ka di fɛn Non, t'inquiète, du courage hein. I I yɛrɛ n bɛ tila k'a lajɛ quoi. I bɛ kuma n fɛ quoi. I bɛ n wele quoi. le boss the boss Ci dɔ la wa. A ye ɲinɛ a b'o don dibisogo la k'o d'u ma. cɛ fama Kiw ka ca san. Kiw ka ca san. ouais non c'est normal Mais Jazo t'inquiète hein. ouais Kana ɲinɛ i bɛ tila ka n wele quoi. fo waati Inchallah patron nin so in. non An bɛ n sigi sen kan. ok fo waati sa patron non fama kuma patron di patron di goma ko bɛɛ fama cɛ ne ma fi an ka cɛ ala de bɛ sɛ wɔsilen dɔn ka cɛ i sigi dɔrɔn ba cɛ kɔnɔni e k'a to tan dɔrɔn cɛ sogo dɔ san na an wuli n'o ye cɛ e fɛnɛ bɛ ne ci n ka cɛ fama fo ba tɛ i ma géré ouais cɛ n ye ne o kɛlen don ka